أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم amal ma magazine di Mali TV flebo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ni han sigile anga tafsiri kane ka mig meke juma o juma magazine di Mali TV kan na be ke abadinge Abdurrahman Jokulun Konate ka bo banangoro nuba wole ko sheku antna kuma ce ya kuma mena tafsiri nasa juma o juma ma kan ga bi amina wuli suratu bakara a aya kemeni mkwani woro nala katanye Allah subhanahu wa ta'ala ko izi ko kuma na mina yarfa'u Ibrahim al-qawaidu min al-baiti ko nabila Ibrahim naye al-Kaaba so pasema naye osigi wa Ismaila ani adenga Ismaila ako rabbana kuntigi ala takabbal minna kika minalike anye innaka anta samiul alimu kere meni baye ere don baye faida do ben nyorola dien fen o fe ni ba damna ere bi ko damna me ka barka doaro o barka di baye alay donc ni fen fen damna hal ni fen fitini no adloninte ka fo ere ma sugu jumaye iki haglito alala ka nyine ala fe kum fleka ni ko min damna barka do alanye vraiment fleka o misali re ira aya denge fitini ya wati Ismaila ka dogon aya bolum na ka tawbina ta al-Kaaba so passement sigilila o kale ka damna ko kontigi ala amma nyini fe amina bara min keni ka mina anye okoro ika a barka do alanye ere meni baye ere don baye rabbana utaranya halisani duwawe ko antige ala ije al muslimina muslimaini kika ne anindenge ika anga islamai fly laka anga islamai fly wa min suriyatina ani ambona ube ummatu muslimati ko luke islamai jamakului wa arna manasikana ika yiralika ana anga saraka bo chugo yaula wa tub min alaina ika ya tubi mina amo innaka tawabu rahim ere tubi mina baye ere hine kerengerani tigi so passement insigito nu ya nyina alafe kaka o mina uye ubina keninga ngemi ala ko mina uye utlala ka de anyina alafe ka ku ke yere diba flaye alamu ukana ke yere diba e mo gore monga bara yo ka ke yere dia alamu akatla ka uka kandigeli yoro wirawla parce que asra wati soni chugoya betume dobe sakaw kandige dobe wulu kandige dobe fenworo kandige ko bilisale do donc vraiment ya nyine alafe ko anga kantigeli ke chugoya iko irana ika yafa amo ere tubim na bai ataranya halisani duwaye ako arabana ntigi ala wa ibu asu fihim rasulan ko ni ya ne bona uche ya ka tubim na umo kika chide do chi minhum kabo ula yatiluna alaihim ayatika mimina alaka kitabu kalan uye walma ika temefiyan kalan uye wa yuallimuhu alkitabe abinu la dunya kitabu la wal hikmati ani kodo wa yuzkihum ani kula sanuya innaka antal azizul hakim ko ede masabai wa iye kodon tigi bon ni nyorola tafsiri tigi chama ma fo ka fo nabila Ibrahim ala deli ko aka chide do chika bo maganga wuro o duwa de tara jabi alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na parce que ale klela ale ni alakira che samba chamando na uni nyonje ngale adon ale kofe ko bina yeleme doni kira ya fama tara Israeli bulokam donc aka duwa me halisa ayanyina alafe ko aka chide do bo maganga nuna o duwa fana jabira o kara alakira o Allah subhanahu wa ta'ala ko wa man yarghabu an millati Ibrahima ko jone be iyere yeleme ka bo nabila Ibrahim ka tasiramu ila man safiha nafsihi fo na kara maye mami mayere ke nalumai wala kaddi istofainahu fi dunya ko tian yere la ne ala ye nabila Ibrahim ya sugandi jien kono wa innahu fil akhirati lamina solihina ko wala harafene walma laban watula ko mo nyuma dodo wa iz qala lahu rabbuhu ko kuma mina burema ma ko amo burema ko amamo kuma mina ni burema ma ko amo aslam ko ite islam yawa kala burema ko aslamtu lirabbil alamina ko sona islam ya dal feunda ba mai mais toujours ya yira mo lango el dakura el islam akoro e kayere di ala re ko burema mo ko yala iti yere diwa burema fenen ko awone sona nyenyere di alamu
wa wasa biha ibrahima banihi burema sorola ka ladiri ke a denw na o kɔrɔ a y'a denw ladi wa yakuba n'o a n'a denkɛ yakuba a mɔdenkɛ yakuba ya bani a ko ya ne denw inna allaha k'i k'a dɔn Alahu taala istofa lakum diinu ko ala ye sugandili kɛ aw ye a ka diinɛ la ka ban fala tamutunna illa wa antum muslimuna k'a kana sa fiyewu f'a k'a sɔrɔ a y'a yɛrɛ di o diinɛ sugandili in ma ala ye min sugandi a kana sɔn ka sa fiyewu f'a k'a sɔrɔ a y'a yɛrɛ di o diinɛ in ma am kuntum ko walima aw tun kɛra shuhada'i seerew ye iza hadara yakuba almautu kumana min na ni yakuba surunyana saya la izi kala libanihi n'a fana y'a fɔ a denw ye mata abuduna min badi ko aw bina bato fɛn jumɛn de bato ne yakuba sale ko kalu a denw fana ko na abudu ilahaka wa ilahu abaika ibrahima ko anw tɛna ala wɛrɛ si bato fɔ n'a kɛra ka ala ani i fa ibrahimu ka ala wa ismaila ani ismaila ka ala wa isiyaka ani isiyaka ka ala wa ilahan wahidan o ala nunu ko ye ala kelen pe olu ma alaw farafara k'u kɛ 2 ni 3 wa nahanu lahu muslimuna ko wa an m'an yɛrɛ di o ala in ma Allahu subhanahu wa ta'ala taara ɲɛ a y'a yira k'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala taara ɲɛ a ko tilika ummatu ko nin fɔlen minnu ye nin n'o ye nabila Ibrahima a n'a denkɛ Ismaili ni Isaka a n'a mɔdenkɛ n'o ye Yakuba ye k'olu ye jamakulu ye kadi kalati laha ko kadi kalati ko jama nin olu tɛmɛna laha ma kasabati ko fɛn bɛ u ye min kɛ wala ko ma kasabtum aw fana bɛ baara min kɛ o de bɛ aw ye wala tuse alu aw ma kɛ n'u y'a maluna ko aw tɛna ɲininka fɛn na olu ye min kɛ bon wajuli dɔ bɛ nin yɔrɔ la parce que mɔgɔ caman bɛ yen i n'a fɔ bibi in na a kɛra diinɛ ko ye a kɛra taabolo wɛrɛw ye mɔgɔ caman sigilen don u b'a fɔ ko anw bɔnnaw de tun bɛ tan anw fa de tun bɛ tan anw ba de tun bɛ tan Ala subhanahu wa ta'ala filɛ k'o de ci ka bɔ mɔgɔw da la ko kumalankolon don min ye tiɲɛ ye o ye e yɛrɛ bɛ cogo di i ka kɛta bɛ cogo di a ko tilika ummatu kadi kalati ko n filɛ ka nin minnu fɔ Burema ye kabini Burema la jirabira ni kumakan dɔw ye n'a jɔlen tora kana se a fɔra k'a k'a den kantigɛ a sɔnn'o bɛɛ mɔ kana se alikaba jɔli ni dugawukɛw mɔ Burema y'o baara minnu kɛ ni Ala ye Burema minɛ k'a ka teri ye ko Burema ko ni o fɛn o fɛn fɔra ko Buremaw ye maa ye minnu tɛmɛna ko fɛn bɛ Buremaw ye u ye min kɛ an fana bɛna min kɛ ko o ban ye ko an tɛna ɲininka ka bɔ Buremaw ka kɛlen mu o kɔrɔ ye mɔgɔ caman bɛ bi o de b'i sigi k'a fɔ ko ko anw kɔni anw bɔnnaw de tun bɛ tan olu ye duwawu kɛ tan duwawu ye tiɲɛ ye koyi nka n ko duwawu fana a bɛ minɛ duwawu bɛ komi nɛgɛ ani nɛgɛtala duwawu nɛgɛtala tɛ se ka bɔgɔ minɛ ale bɛ nɔrɔ fɛn de la a kan ka nɔrɔ fɛn min na n'o tɛ la e y'i sigi ko duwawu kɛra o duwawu bɛ minɛ wa foyi tɛ yen par hasard k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen ten k'o bɛ kɛ ten o tɛ yen ala anw filɛ nin baara min na fɛn dɔw de faralen don ɲɔgɔn na n'a b'a to kumakan bɛ bɔ ja bɛ ye o mais ni o fɛn dɔ y'a jɛ a tɛ k'a ye o bon mɔgɔ minnu sigilen don kuma bɛɛ anw faw tun bɛ tan an ka jamana ni duwawu jamana nin kow bɛ tan nin bɛ tan wa duwawu jamana don minnu ye duwawu baara kɛ k'u to a kɔnɔ mais anw minnu bɛ bi yalama anw y'o mɔgɔ ye wa est ce que o duwawu bɛ minɛ anw ma wa n y'a misali di n ko a bɛ komi nɛgɛ élément ani alors bɔgɔ u tɛ se ka ɲɔgɔn ta donc Ala y'o de ci ka bɔ mɔgɔw da mɔgɔ minnu kumakan ye ko karisaw tun bɛ tan ko olu ye maa ye minnu tɛmɛna u ye fɛn min kɛ o b'u ye e fana bɛna min kɛ o b'i ye wa k'alu ko yahudiyaw wala nasaraw ko kunu hudan k'a ye kɛ nasara ye aw kunu hudan aw ye kɛ yahudiyaw ye aw nasara walima a ka kɛ nasaraw ye taa ta du ko n'o kɛra k'a bɛ kana kul ko Muhamadu a fɔ ko bal millatu Ibrahima hanifan ko ne mɔkɛ Burema ka diinɛ ko ye diinɛ tilenni ye dɛ wa ma kana minal mushrikina ko Burema tun ma kɛ filafaraba ye Ala kan de kulu ko a y'a fɔ de aw silamɛw a y'a fɔ de amana billahi ko an dalen don Ala la wa ma unsila ilayna ani fɛn min jiginna an kan ka bɔ Ala yɔrɔ wa ma unsila ila Ibrahima ani min jiginna Ibrahima kan wa Ismaila n'a denkɛ Ismaila wa Isiyaka ani Burema denkɛ Isiyaka wa Yakuba an'olu fana denkɛ n'o ye Burema mɔden ye Yakuba
wa al asbatu ani utlo masamo wa ma uti Musa ani femi dira Musa mo wa Isa ani nabila Isa wa ma uti nabiyina ani kitabu min dira nabi mo min rabbihim kabu mayro la nufarqu baina ahadin minhum kondna farafarali ke ka bo o sikelena wa nahnu lahu muslimuna ko wa an ma nyere di omo ni fena aya mi ma ira ka fo slameti farafarali ke ka bo chiden sini sila ko ma e chiden do to site sisa ikana arabu ka me isile tlo kon be shaka ni yakuba ni ismaila musa kana se isa mo femi dirolu mo ko antina farafarali ke ka bo o chiden fole sila bo ladele be ke mo la fene mɔgɔ minnu bɛ a tuma bɛɛ u datugu ka yɛlɛ u b'a ko nin ye chrétienw ka ko ye nin ye yahudiyaw ka ko ye f'u k'a faamu k'a fɔ chrétienw wala yahudiyaw olu bɛ kira dɔw de kɔ u bɛ kira dɔw de kɔ nka ni fɛn dɔ b'u la min man ɲi i b'a fɔ a ninnu bɛ ka nin min kɛ o man ɲi nka kana kɛ i komi taabolo in yɛrɛ man ɲi parce que kuma fɔcogo la a bɛ kɛ i komi o taasira yɛrɛ de man ɲi k'a sɔrɔ a bɛ fɔ minnu ma yahudiyaw u bɛ ciden min kɔ o tɔgɔ ye nabila musa bɛɛ ye musa tɔgɔ mɛ kiraba de don chrétiens be min go o togo e Isa donc Qur'ane ko la nu farqu bayna kantina faralike ahadin minhu nin cide kelengelen sila ka fo karsa beta ka ayi an ko ni soni do ka be cide wa man di an yere di ka ke wale u ka fo ne ci folum nga a misali be hala an yere islamo chero fen chama me amo ke olu cide mana noyo boni mo do ko sa ka kana tugu islamo ko ka ke ko islamo ya dinere mai donc ni mo be kuma ko ayro ko savoir le parler wa bi fo chogodi ko kuma chogo kolosi ka gasi bo kuma wuro o albisa Allah taala taranye ako fa in amanu konni awle man yana bi mislu ma amantum bihin ni feñu gonaye silame ulle man rani minyi kadi ihita daw ko ma akanana wa inta wallahu kome na ya kodo nga bo alaka kitabu jiginu na alaka ci folomo fa inna ma hum fi shikaku ko makabe siga adigele yaro fa yaki fi ke hum lahu ko alabina muhammadu wasa wa huwa samiul alimu ka bo jugu nun toromo ko ala e meni baye ala e doni baye an bina kuma ni nyoro ka doni o fane o baja ko adamade ni seke na gelara ina fo misalla yani mogodo be nyogona e biga e munyun ki munyu ati ba fe ki tonyo chogo bela e munyun ki munyu aba fe ki tonyo donc ni aya no ye ka fo ko amora aya min gono sa no ye fasa yake fi ke hum lahu ko alabina i wasa wa huwa samiul alim ni dumina o kan ko wurudi senya domodo o tigila ma bi malo jama bebo malo leye o ye Qur'ane aya de beki tloma jofe fasaya ke fi ke hum lahu wa huwa samiul alim akoro ko alabini wasa ala re meni baye wa ko do madu parce que ala re ba don e muyuna nga che me ki tonyo wala muso me ki tonyo o ni e ala wele fene ka fo ala manyi ni fe ka wasa ko ala re bi ka wele lami o Qur'ane aya worela ala ba fo ko ala bi ma de ni ka wele jabi na ya jabi o Qur'ane aya de no reflet ani donc mogo bi se ko hakili tonna ni mogo do be nyona e keleme ki muyu atigite ka farayla be ki tonyo e ka dume ninka mais no janyana ibolo ya kefi ina fo mi ye fendoni ibe ake o ke chugola o abe ka irana ka fo wati surunyana Allah subhanahu wa ta'ala ko sibka tallahi ko anfle ka puma mun fo wala alaka dine ko e alaka galade wa man ahsana min allahi sibka ko jone bi se gala dola ka teme alaka gala alaka gala koroedi e ka laje ala ya ka dafeun la ku fo nyogon ko chugo ya mina do be balo chugo doro o sebe do yo tesika balo chugo do fana ye setigi pour que o ka balo soro abo sababu do ke ko lo sentani dola e ya alaka ko ke chugo ko jone bi se gala dona ko ka teme alaka wa nahnu lahu abiduna ko wa an ma nyere kolo o alai kul ko afo atuhajjuna na fillahi ko yalama awbe an soso ala ko lawa wa rabbuna wa huwa rabbuna kasro an ma wa rabbukum ane aw ma wala na a'maluna an ga barabanye wala kum a'malukum aw fana ka barabanye aw fana ka barabe aw ye wa nahnu lahu muklisina nga an gonte dore don an geleme ka anyere kono na jeya anga alanye
am takuluna ko walama ubafo inna ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbatu kanu hudan aw nasara iman ale anga makile kono ko mo kana dinaw mo fara ku bonyogona ko walma mo do bafo ko yalma aw bafo ka fo nabila ibrahima ani adenga shaka anu mo denga yakuba ani o tloma sama ko bafo ko lutu ye yahudiyaw de wa walma lutu ye nasaraw de abe fo mun mo ko chrétien wa kul antum a'lamu am lahu ko yalama awde ba don wa o bien ala re ba don wa man azlamu ko jonde ka tunyoli ka bon miman ketama shahidatan indahu minye shiriya dogo ka bo ala yoro wa ma allahu bi ghafilin ama ta'maluna ko ala ma ke fe ko abe nyine aka barake tawko kuma yimbe nyesi islamo mo abe nyesi dine mo munun ka bara ka kira unofe mo ku fofo nyango chugodoro kira munun forani no Ibrahima aden fla no Ismaila ni shaka na umo denge no Yakuba no lu fane de no Ibrahima tluma samawi ko aw bina afore ko lu tuye yawde wala chrétien wiwa donc olu tumbe tasra kan mi tasra tleninga minu mu no fe no lu ye fili bara do ke ibisego fonga kana olu ke komi olu doy amena bi Qur'an tafsiri joya sura Qur'an sura flana no suratu Bambara o aya keme ani binani ni kelena inshallah ne ala sona juma na ta ami wuli keme ni biworo ni binani flana la no abi wuli sayakulu nasfa ai mina nasi ko mo ko ro nalo mo bina afo amina wuli o yoro la inshallah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh di Mali flebaw alisa ana balma kedu ni ando do yanga suko korofo kono nga toujours anya fo tugumina komi amala amso ban kerefe ya lettre munun sorola ale bina olu nyefo anye tane assalamu alaikum magazine di Mali flebaw ni ando to yanga suko korofo comme aya fo tugumo ay message chama soro nganti na siga beta ay munu subanti amina si karamogo ma abno lu jabida karamogo kumadu tane kuma nyana ibe domodoni mi nanga ngota ibe ulu fo mesana nga odamna ame folise anga nyema baere mo no professeur Alassane Kone ale mi chesir lembe ni mbara ufe ama ale fo ankanu bado fane be France toujours no na fi dugure ame folise amo tene sisa ibise ka temeni ka lettre wi anga mafolo ale sugura kaye chela mogolo ale sugura kaye ko ale jana fuka kunda mateme yirika bon ni mogomi nana sugo kaye I janyana ina fo misalla ikuna mo metri keleni doni me ya I janyana fu be ni ga se metri tanyo na mo o sugo ti basimo fuifo o ba ira ka fo atila mo abina si jansoro abina ade ana amode ana kloma sama ina fo aba data de me mogomi nana sugo o sugo faso na fene na ya soro atiye mo korobai ale nana sugo ka ye a janyana fo ka teme adankan o ba ira ka fo a togo ale halna fatura a togo adeno bina togo ya soro a togo be to ako bada nga o fen fe contrary bala mogomi nana sugo ka ye itunga jan nga nana ye isuru yana kosebe o kono ni saraka gelente o mayo ba ira ka fo atigila ma ni bolife mbabulu ni majija sege mba soro fa be bolife ni feri ni majija sege be ta seyoro la hala be du min kono abi songa du o feri fanda ya fi ka sogo ka ye itunga jame isuru yana o be dese ko fo nga ni foi yere tabulu ale nana sugu fandano anana ya ale kunomo be tuguma a suru yana aba ira bina fatu alaka anolu chejenya amen anga maflana ale sugura kaye ko ale baye ale bangi kurai ni nya famu ina fo ale baliku dun me ale nana sugo abba bangina kurai nga o kera ale re oni mogomi sugura kaye abaya bangi kurai o sugo o ti sugo nyuma ba foti
o bɛ a yira k'a fɔ a tigilama ka waati surunyana kosɛbɛ nka ni a nana sogo k'a ye ale y'a ye dɔrɔn ko a ba y'a bange kura ye nka a kɔni m'a ye a melekera fini no i n'a fɔ yarɔ ni muso bangena den yɛrɛ bɛ meleke fini no parce que o différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a nana sogo ale ba y'a bange nka fini jɛmanw u nana meleke o rɔ ale den yɛrɛ ni nama don o b'a yira siga t'a la o y'o ka waati selen o bɛ fatuli ko fɔ mais kana sogo tɛ k'a ye ko a ba y'a bange kura ye mais a ma fini den tɛmɛ fiɲɛ foyi ye o b'a yira a bɛna hɛrɛ belebele sɔrɔ hɛrɛ min n'o ka bon kosɛbɛ mais mɔgɔ min n'o nana sogo k'a ye ko ale ba y'a bange kura ye n'a y'a sɔrɔ muso gɔnna don a dun bagini in kɛla a ma fini jɛya a ma meleke fini rɔ o b'a yira a bɛna furu sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o ye o ka sogo jaabi ye misali la ni a y'a ye ale ba y'a bange kura ye mais a seginna kɔ i n'a fɔ a nana sogo k'a ye ale ba a fɔra k'a ba bangena o kɛra ale ye nka den fatura alihamdulilayi o ka ɲi n'a y'a sɔrɔ a ba y'a bange kura ye nka a sina ka a fɔra k'a fatura ni fantanya tun b'a la o b'a yira a ka fantanya in o bɛ ban nka ni a kɛra ko muso gɔnna don a furula o b'a yira a ka furu in bɛ yoboyaba de donc o fana saraka bɔ bɛ o la an ka maa sabanan ale sogora k'a ye ko ale kulo cayara fo ka se 4 bon n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min sogora k'a ye ko a tulo cayara fo ka se 4 wala 3 ma ni cɛ don o b'a yira a tigilama bɛna muso furu fo ka se muso 4 ma nka n'a y'a sɔrɔ muso kelentigi don walima muso yɛrɛ t'a bolo fiyewu o bɛ muso 4 sɔrɔ ko fɔ nka ni muso b'a bolo ka ban a b'a yira a bɛna den dɔw sɔrɔ a bɛna muso wɛrɛw furu a bɛna denw sɔrɔ denw bɛ cɛya sɔrɔ bɛ cɛya a musow bɛ cɛya mais ni mɔgɔ min nana sogo sisan k'a ye e tulo bɛɛ buruna ka bɔ i la fɔ i bɛ k'i bolo fɛnkɛ ka i tulo ɲini i tɛ k'i tulo ye o fana an bɛ ala deli ka bɔ o ma o fana bɛ cogoya 2 fɔ n'a tigilama ye musotigi ye n'i ma jija a muso furu bɛ sa mais ni muso yɛrɛ b'a bolo nka denw caman bɛ muso in fana bolo a tigilama bɛna a den caman su don o kɔrɔ ye a den caman bɛna fatu ka kɔn a ɲɛ parce que adamaden tulo ye a denw ni a musow de ye mais a nana sogo fana k'a ye ale tulo janyana fo tulo bɛ ɲini ka mɛtiri 1 bɔ o b'a yira a denmuso ni cɛgɔna don a bɛna den minnu sɔrɔ o tila bɛɛ bi kɛ musow ye a muso dɔw bɛ furu ka taa fɔ jamana yɔrɔ janw na nka ni musotigi don o b'a yira a denkɛ dɔw bɛ sɔn ka taa muso furu fɔ yɔrɔ la min yɔrɔ ka jan kosɛbɛ k'a ye tulo ka jan o bɛ i bɔna cɛrini wala i den dɔ ka muso furu yɔrɔ janya fɔ tɛnɛ o b'o o ɲɔgɔnna fɔ an ye faamuyali sɔrɔ o la an ka maa 4nan ale ye musolamɔgɔ ye ale sogora ka a sin janyana fo kana se a kimiri kuma bon ni muso min sogora k'a ye ko a sin janyana kosɛbɛ ka tɛmɛ a dan kan fo kana se a kunberekuru ma n'a y'a sɔrɔ o muso sina a ma furu sɔrɔ fɔlɔ o tɛ tɛmɛ fiɲɛ ɲuman fɔ o b'a yira k'a fɔ lamɛnbaaw ka hakɛ to o muso in bɛ sɔn ka kɛ tulonkɛla juguba ye mais n'a y'a sɔrɔ muso furulen fana don o b'a yira a muso in bɛna denw sɔrɔ a den bɛ cɛya kosɛbɛ mais ni cɛ nana sogo sisan k'o sogo ɲɔgɔnna ye k'a ye ale sinw bɔra fɔ sin ninnu bɛ ka gosi ɲɔgɔn na o b'a yira k'a fɔ o cɛ sina a bɛna don maalankolonya ko dɔ da fɛ nka n'a y'a ye sin kɔni b'ale la ji yɛrɛ bɛ sin nin na nka sin tɛ ka gosi ɲɔgɔn na o b'a yira o cɛ sina ni cɛgɔna don a bɛna muso sɔrɔ muso min bɛna den caman sɔrɔ a ye fɔ muso in bɛ seri nka ni muso yɛrɛ b'a bolo o b'a yira a denw an ka maa 5nan ale sogora k'a ye ko kuma bɛɛ ale bɛ yiri sanfɛ bon mɔgɔ min bɛ sogo waati bɛɛ k'i ye yiri sanfɛ yirijanw wala yiri suguya bɛɛ sanfɛ o bɛ mɔgɔ fɔ mɔgɔ min fana ni sɔrɔtigi don walima a bɛna sɔrɔ kɛ nka jugulamɔgɔw kɔni bi wuli a ko waati bɛɛ mais u mana wuli cogo cogo k'u b'a malo ale bɛ se sɔrɔ u sanfɛ u mana wuli cogo cogo k'u b'a malo ale bɛ se sɔrɔ u sanfɛ mais min man ɲi ala k'an kisi a y'a ye ale bɛ yiri sanfɛ fiɲɛ nana wuli dɔrɔn yiri bolo farala n'a ye o b'a yira k'a fɔ a tigilama bɛna tɔgɔ sɔrɔ a bɛ sebaaya sɔrɔ nka a ka ko laban
ko dɔ bɛ wuli dɔrɔn a bɛ to o gangan na i n'a fɔ i b'o misali ye an yɛrɛ fɛ sɔrɔtigi caman tun bɛ yen minnu tɔgɔw bɔra mɛ k'o fitinin dɔrɔn u ye kɔlɔlɔw sɔrɔ ka sogo k'i ye yiri sanfɛ o bɛ sebaaya fɔ kow kɔnɔna na tɛnɛ. Mais misali la n'o y'a sɔrɔ a tigi sigilen don a yiri suma la. Aha, n'a y'a sɔrɔ a tigi sigilen don yiri suma la bon k'a ye i bɛ yiri sanfɛ o ka di ka tɛmɛ yiri suma kan k'a ye i sigilen bɛ yiri suma na o ye maa ye maa min bɛ balo mɔgɔ dɔ la hɔrɔnma don i n'a fɔ misali la a tigi an minnu ye duguba kɔnɔmɔgɔw ye an b'a fɔ ko i tɔntɔn kɛra directeur impôt directeur ye a kɛra donc o bɛ mɔgɔ fɔ mɔgɔ min kɔni bɛ balo mɔgɔ dɔ suma mɔgɔ dɔ la hɔrɔnma don yiri suma o bi mɔgɔ dɔ ka la hɔrɔnma fɔ mais yanni ka taa ni ka ɲininkali tɔ ye n na waati la dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ a fana ko a kɔnɔ gwanna ka o sogo la kosɛbɛ ale nana an tun bɛ ka kuma tulo ko min kan ale ko ale sogora k'a ye ko ale tulo bɔra a tɛgɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ dumunikɛ bolo n'ale y'a bolo don minan na k'a bɛ dumuni kɛ ale b'a ye a tulo bɛ a tɛgɛ kɔnɔ bon ko a sogo y'a jɔrɔ kosɛbɛ bon o kɔni o sogo fasɔn b'a jira o tɛ kojugu o b'a jira k'a fɔ ale bɛna hɛrɛ kɛ a hɛrɛ kɛ yɔrɔ bɛ cɛya wa ale bolo k'a tɔgɔ ma se yɔrɔ min na a mana taa ye a bɛ taa sɔrɔ a tɔgɔ bɛ yen sada a ka ɲuman a tɔgɔ bɛ se yɔrɔ la a ma sigi ni yɔrɔ min ye bon mɔgɔw bɛna tanuli la fana a ka ɲuman yɛrɛ kundama tɛ min bɔ i bɛ se ka tɛmɛ n'i ka ɲininkali tɔw ye. An ka maa wɔɔrɔnan ale sogora k'a ye ko ale bɛ ka mobili boli. Mɔgɔ min sogora k'a ye k'a bɛ ka mobili boli ni mobili kura don n'a y'a sɔrɔ o tigilamaa ye cɛgana ye a bɛna muso dɔ furu muso min an bɛ se k'a fɔ muso kura don kɔrɔ ye a bɛna npogotigi furu bon hali n'a y'a sɔrɔ komi an ka diɲɛlaban tile in na caman bɛ yen i b'a sɔrɔ furu ninnu daminalen bi mɛn k'a sɔrɔ woro ni fɛnkow ma ɲɛnabɔ donc a kɔni mɔgɔ min bɛ ka mobili boli ni cɛgana don o b'a jira a bɛna npogotigi sɔrɔ ka furu ni mobili kura don mais ni mobili kɔrɔ don ale y'a ye a bɛ ka mobili boli mais mobili in ye mobili kɔrɔ ye o b'a jira ni a bɛ muso ɲinina a bɛna muso min furu a bɛ taa sɔrɔ ko dɔ b'a la o kɔrɔ hali ni muso in farikolo cɛ ka ɲi i bɛ taa sɔrɔ bana dogolen dɔ b'a la cogoya dɔ minnu bɛ kɛ fiɲɛ waati bɛɛ i n'a fɔ an tun bɛ fɛ k'o misaliw ta mais o kana n'a kɛ gasi ye i b'a ye bi denmisɛnnin caman bɛ yen bana dogolenw b'u la i n'a fɔ furudimiw bɔn ani fɛnw bon yarɔ ni i nana npogotigi furu cɛgana ne npogotigi furulen o kɔni o ye ko duman ye nka n'a kɛra waati caman muso degunnen don wala mobili kɔrɔ bɛ o ɲɔgɔnna ko fɔ. An ka maa wolonfilanan ale sogora k'a ye musolamɔgɔ don ko sanga ni wagati ale ka sogo bɛɛ ye a bɛ taga kulu la ale yɛlɛtɔ ale bɛ maaw wele a nɔfɛ. O ka di mɔgɔ min b'a ye waati bɛɛ ale bɛ taa kulu la mais a taatɔ bɛ mɔgɔw wele o ye mɔgɔ ye min a bɛna kɛ sababu ye ka maa caman lase faama baaraw la sada ale bɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman fana don o jɔyɔrɔw la komi an fɛ yan mɔgɔ caman bɛ i b'a sɔrɔ o ye denmisɛnninw caman u bɛ dɔw don baara la yan fɛ ka dɔw don baara la o b'o o ɲɔgɔn mɔgɔ fɔ mais a tigilama ni muso don walima n'a y'a sɔrɔ a tigi ye muso ye ko muso furulen don o b'a jira a tigi denkɛ dɔ bɛna kɛ jɔyɔrɔtigiba ye don nata la mɔgɔw bɛ to ka se ale ma k'u k'a n'a denkɛ ɲɛ yira i b'a sɔrɔ ni ko dɔ gɛlɛyara a denkɛ in bɛ jɔyɔrɔ min na e tɛ se k'a ye n'a sɔrɔ dɔ b'a ko k'i tɛ taa se a ba ma donc a sogo fasɔn b'o ɲɔgɔn fɔ mais a sogo fasɔn mɔgɔ min bɛ to k'a kɛ waati bɛɛ sarakatiw bɛ a sogo la. An ka maa seginna ale sogora ji de la. Bon ji cogo di la ma. Baji. Voilà mɔgɔ min bɛ to ka sogo baji la comme an tun delila ka kuma baji kan parce que baji la sogo ale kɔnɔ fɛrɛlen don kosɛbɛ mais mɔgɔ caman bɛ olu kɔni b'a ye dɔrɔn ko ni sogora baji la dɔrɔn k'o ka di an delila ka o ɲɔgɔn o kuma in walawala plateau kelen in kan yan ko baji la sogo dɔw tɛ hɛrɛ ye ni sogora baji la k'a ye i nana bada la k'i b'i tɛgɛ ko dɔrɔn i balila k'a ye baji nana i kunu e bɛ k'i nɔ k'i bɛ bɔ i ma se ka bɔ o b'a jira k'a fɔ nkalonjugu bɛna da i la i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ min na fiyewu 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 mais n'i nana sogo e nana bada la k'i bɛna ji soli nka i sera ye i ma minɛn sɔrɔ ka ji soli o bɛ baara dɔ kofɔli fɔ
nga sharti min bɛ e don baara in kɔnɔ o ti dafa e la misali na n'a fɔra sa ko an bɛna mɔgɔw ta fonction publique la ko nka an mago bɛ maa la baki bɛ minnu bolo don cogo wɛrɛ kuma dɔ la u bɛ a bila fɛn dɔ bɛ yen ko tiktok wa n'u y'a bila o kan sisan i donna tiktok in kɔnɔ i b'a sɛbɛn magima n'i y'a sɛbɛn magima an ka symbole bɛ na n'o ye ciwara kunkolonin ye n'o nana n'i y'i bolo da o kan dɔrɔn a ka ca ala fɛ i bɛ an ka sogokan dɔw sɔrɔ mais pour k'a complet sɔrɔ i bɛ don youtube kɔnɔ k'a sɛbɛn magazine di mali.com bi ta an bɛna o ɲɔngiri yan an n'a badenkɛ abdurahmani jɔkolon konate tun bɛ ɲɔgɔn fɛ téléphone numéro ye 79 49 72 37 mɔgɔ min tun bɛ ka an ɲininka bi o ye an balimamuso n'o ye Maimuna Tɛnɛ Danbɛlɛ a fana timina ka di courage b'a la an b'a fo a kana ɲina halisa ka a ka messagew ci kana min tun bɛ ka an ja ta ka yira a la o ye Mayiga ye a fana bɛ fo a kɛrɛfɛ mɔgɔ min tun bɛ yen o ye an balimamuso ye n'o ye Awa ye Tarawele u b'a fɔ ko Tarawele a fana an b'a fo a fana timina ka di ala ka barika don u ka baaraw la u bolo an tɛ ɲinɛ halisa k'an ka ɲɛmaaba fo n'o ye professeur Alasani Kɔnɛ an b'a fo ko a Kɔnɛ assalamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh.